marabolo kibaruyaw an b'o daminɛ ni Usubi Janɲakaw fɛ ye. Usubi dugu kɔnɔna na sa ko sanji kɔni sɛbɛkɔrɔ nana tile fila in na maa minnu tun y'u kɔ don u ka foro la bɛɛ lajɛlen segira ka na milimɛtiri 100 o ɲɔgɔnko sɔrɔla sanji la dɔgɔkun tɛmɛnen min ye forolataalaw bɛɛ lajɛlen nana nka sanji a ye tiɲɛni kɛ fana dugu min bɛ yen n'o ye Jalankaw fɛ ye a ye tiɲɛni kɛ olu fɛ pɔn kelen o yɛrɛ wurukutura ko senfɛ dugudenw u ye welewelemada bila jamana ɲɛmaaw ma u se ka u magɛn cogo min na Kayikaw fɛ boloci kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sen kan boloci min bɛ tali kɛ wulukinda o boloci do fala ye sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na wulukinda ale fana ka jugu kosɛbɛ walasa Kayikaw kɔni ye nin sigi sen kan min ye maanifinw ye wulu y'i kinsaw ni bolo cira na o y'o bannen ye a tɛna se ka fɛn wɛrɛ k'i la tuguni o la ɲininen don dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa bɛɛ ka bɔ ka taa nin boloci ale kɛnɛ kan sika Kulukorokaw fɛ yen pionniers olu ka ɲɛmaayaso a kurakurayara k'a dɔ Mayiga u ye ale ta k'a kɛ ɲɛmaa ye san 4 baara bɛ a bolo min ye Kulukoro pionniers bɛɛ lajɛlen ye u ye ale de sugandi ntɛnɛn tɛmɛnen maa kofɔlen a bɛ ko in dɔn kosɛbɛ sabula a y'a yira sa k'a fɔ ko a ye baara k'a kɔnɔ min ye jɛkulu ye sa maa 11 de b'a kɔnɔ san 4 dilen u ma u ka se ka baara kɛ welewelemada kɛra sa bɛn ni kelen a bɛ se ka sabati cogo min na pionniers olu ka gun kan Kulukoro marabolo kɔnɔna na tɔn bɛɛ lajɛlen tun b'a la sa olu bɛɛ lajɛlen bolofaraw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kulukoro ka se ka nin baara in kɛ Gunamukaw ka lycée min ye ɲinan baki maa fɔlɔ da an ma fala ye k'u b'a fɛ ko u ka lycée ɲɛda kura ka d'a ma dɛ lycée yɛrɛ ɲɛmaa ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ la bi ko baara caman kan ka sigi sen kan proviseur n'o ye Amadu Mahamani ye a ko sa k'olu b'a fɛ bi maaw ka ta n'o ye karamɔgɔw ye ka di olu ma u ka lycée k'a kurakuraya yanni kalanta cɛ minɛnw k'o d'u ma n'o ye kalankɛ minɛnw ye ale ni min ye bɔlɔlɔsira minɛnw ye k'olu fana d'u ma préfet n'ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Gundam préfet Amadu Umar Kida ale yɛrɛ ye welewelemada kɛ koyi ko yaasa min ye kapu fana k'o fana kan ka dilan ka ɲɛ k'o baaraw fana sigi sen kan koko kan ka kɛ o la ka se k'o dilan yaasa dugu kɔnɔna na sa ɲɛjɔyɔrɔba bɛ se ka kɛ kapu fana ye cogo min na k'u bɛ o laɲini kɛ jamanadenw fɛ Motikaw fɛ yen fala ye sogo sɔngɔ ni sɔngɔ yɛlɛla Moti kɔnɔ anw kɔni sara o Moti sogo ta ka yɛlɛ fala ye ko dɔgɔkun tɛmɛnen Moptikaw fɛ yen sogo kilo koloma o tun ye 700 ye bu o tun ye 800 ye bibi na u nana mun la kɔlɔsi 100 farala bɛɛ ka fala ye min ye 900 ale ni 800 o de do koloma ale ye 800 ye bu ye 900 ye busew ko k'olu ka ko in gɛlɛya ti dɔwɛrɛ fala ye basigibaliya bɛ Moti n'a marabolo la ani bagan yɛrɛ ti ye Moti yɛrɛ dugu kɔnɔna jɔlen a sen kan tuguni ko de y'a to ko olu fana ye dɔ fara sɔngɔ kan sabula u bɛ taa ɲini yɔrɔ jan Jamu préfet n'o ye Mamadu Kulubali ye ale ye jɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Jamukaw ye waleya minnu sigira sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye lakana ko ta nasira fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa man ka se u ka marabolo la ni sɔrɔdasiw ka baaraw bɛna bonya ye kosɛbɛ a y'o fana f'u ye ka taa fara moto kow olu bɛɛ lajɛlen kan min ye préfet ye a y'a ɲini dugujugu ni kabilajugu ni maa nana kɛnɛ in kan u ka kɔmasegi fana kɛ u ka dugudenw ye yaasa ɲɔgɔn ɲɛ min kɛlen filɛ nin ye a ka se ka nɔbɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na fɛɛrɛ fana bɛna sigi sen kan sa min ye u ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ye n'o ye SESCOM ye ka se ka o fana lajɛ u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na yaasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ vaccination ko fana ta nasira fɛ u y'u da don la préfet y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ɲini maire fɛ ale ni ASACO mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye joona yaasa min ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na sa maaw bɛ se ka sɔrɔ maaw bɛ se ka ta cogo min na i n'a fɔ baara bɛ se ka k'a kɔnɔna na cogo min na ka ɲɛ ko a bɛ o ɲini u fɛ kununko n'o tun ye kalo tile 21 ye min ye Joyilakaw fɛ ye citerne Pipɔgɔden a taara ye taji a kɔni bɛ ka taa Joyila kɔnɔna to a bɛ ka taa ten DGCC maa minnu bɛ yen sa olu ko dugudenw kɔni nisɔndiyalen don nin ko in na kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ Joyila ye dɔ sɔrɔ Segu fana taji kura taara ye tuguni n'o o ye citerne ye ka kɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ sa yirala k'a fɔ ko Kucalakaw fana fɛ yen min ye taji kɔni a bɛ ka doni ka taa marabolo kɔnɔna cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka kala cogo min na Wolomasiri Tabako ka wulikajɔ ni cɛsiri DGCC ani douane bolofaraw ko olu de bɛ o baara la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na fala ye nin bɛ dan sigi an ka jamana ni kɔnɔna ni togoda kibaruyaw la sɔɔni